Ala fo ka ala barika da ka wale ɲuman dɔn bagasi an bi don barikama ba de la bi ni o ye selincini ye n'an b'a wele arabukan na ko idul fitiri. Selincini min filɛ yafa ɲɔgɔnma don do, hinɛ ɲɔgɔnna don do, makari ɲɔgɔnna don do. Silamɛw kan ka jɛ de k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, i b'a fɔ setigi ala yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na kuranɛ kɔnɔ, wa atasimu bihabulillahi jami'an wala tafarraku. Bagasi i teriw, i balimaw, i jɛɲɔgɔnw, i kokɛɲɔgɔnw, i sigiɲɔgɔnw, yafa ɲini u bɛɛ fɛ. I kɛlen kɔ k'u bɛɛ ka yafa sɔrɔ, i yɛrɛ ka yafa u bɛɛ lajɛlen ma. Selincini ye o don de ye. Fantan minnu bɛ yen, dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen, hinɛ olu la, i k'i se kɛ olu ye. Selincini ye o don de ye. O bɛɛ kɔfɛ, bagasi ne b'i kanubagaw fo kosɛbɛ. Ne kanubagaw, u ye ne sɔn ka lawasa. M'u fo danti foli min na. N teri ye maa ye, i yɛrɛ kana kɛ wara ye dɛ. Ne ye moriden de ye a halala. Ne yɛrɛ ye mori de ye a 100%. Ma tigɛ n yɛrɛ la, n sɔnnen don n yɛrɛ ye. O de la maa minnu bi don ne kan ka n'u ka kow ɲɛnabɔ, maa minnu bi don ne kan ka dɛmɛ ɲini ne fɛ, ne ti ala ye, n ti kira ye. Mais ala yɛrɛ sɔnnen don ni ne ye kalimu ta min ye, a b'o ka laɲini sabati. Wallahi ala sɔnnen don ni ne ye kɔlɔsi sama min ye, bagasi a b'o ka laɲini sabati. Ala sɔnnen don ni ne ye tigɛ jan ala ye, maa min ka kungo la, maa min ka hami na, bilahi ala b'o caman ka hami ɲɛnabɔ. O de la nin selincini na, depuis dugu jɛla ne ma lafiya n kanumɔgɔw bolo. Maa ɲuman de tɔɔrɔlen don, wa maa ɲuman den de bi tɔɔrɔ. O de la bamananw b'a fɔ ko muso sɛbɛden o ti lafiya. Mais n'i tɔɔrɔla a kana digi la dɛ, e ba de y'i tɔɔrɔ. Mais tɔɔrɔw de ti kelen ye. Dɔ bi degun a bi ɲani, a bi tiriki tɔɔrɔkɔ ni ɲani kɛ. Mais bagasi muso ɲuman den bi tɔɔrɔ ni mɔgɔw de ye. N t'a dɔn ni kuma in bɛ ka faamu, mais hakilimaw b'a faamu quoi. Depuis dugu jɛla, clients ni jɛɲɔgɔnw ni kanuɲɔgɔnw u bɛ ka weleli kɛ fan bɛɛ, ka seli foli kɛ, ka bonɲɛw kɛ. Min se ye 1000, min se ye 2000 ye. Mɔgɔw bi ka bonɲɛ sugu bɛɛ kɛ. Minnu bi bazin di, minnu bi finigɛrɛw di, bagasi nin bɛɛ ye bonɲɛ ye. N b'a fɔ alhamdulillah, ne fa ye o tu de tigɛ ka bila. Ne yɛrɛ sigilen don o kan adamadenw mako dilanni kama, wa ala sɔnna o jaabilen don ne bolo. O de la n kanuɲɔgɔnw ye n sɔn ka n lawasa, ka bonɲɛw kɛ n ye. Da tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Mais mɔgɔ o mɔgɔ ye bonɲɛ kɛ garibukɛ ye, a bɛɛ k'a dɔn bonɲɛ ninnu ye la, wa an y'a bɛɛ dɔn. N bɛ u fo ka tila ka ala deliw ye, ala k'u sara, ala k'u kɔrɔta, ala k'u ka laɲiniw d'u ma. U ye garibukɛ dɛmɛ, yarabi ala k'u dɛmɛ. U ye garibukɛ sɔn, yarabi ala k'u sɔn. Bagasi diɲɛ bɛ nin cogoya de la. Ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye, moriya dabɔlen don ka adamadenw dɛmɛ. Ni e ta ye tiɲɛ ye, mɔgɔw dɛmɛ, bilahi u ti k'i ma fitiriwale. O de la e m'a ye hali ne ka Iza Wakati baara, a man di ye ka n da don a la nin video in kɔnɔ, mais kuma ɲɛfɔ de don. An ka Iza Wakati baara, an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000, mais ne b'a fɔ de na ni 15,000 n'i ka sɛsɔngɔ ye. Mi baara kɛ, baara jaabilen sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. O bɛɛ ye de ka ko kɛ nɔgɔya kɔnɔ. Dɛsɛbaatɔw de bina, jigintanw bina, yatimɛw bina, miskinɛw bina, olu bɛɛ bina garibukɛ ka se k'olu dɛmɛ. Ni ne y'a kɛ a gɛlɛya cogoya dɔ la, bagasi u tɛ se ka dɛmɛ, u ka gɛlɛya tɛ se ka ban, i bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya gɛrɛ bila o kan. O la ne ko wari kilancɛ n'i ka sɛsɔngɔ sara, an bɛ baara kɛ, baara ɲɛnen kɔ i b'a tɔ sara. N'a hakili la o ye bonɲɛ de ye, wa ala sɔnna o baaraba ninnu kɔnɔ, ala ye maa caman lawasa n'olu yɛrɛ bi garibukɛ lawasa. N'i ye mɔgɔw sɔn, mɔgɔw b'i sɔn bilahi. Ni mɔgɔw m'a dɔn ye, ala b'a dɔn ye. O de la garibukɛ sigilen don o suma na. O la n b'u fo kosɛbɛ, ka tila ka n teriw fo minnu ye n sira labɔ, ani kanuɲɔgɔn minnu ye n sira labɔ, ani n lamɛnbaga minnu bi weleli kɛ k'an fo. Bagasi n b'u bɛɛ lajɛlen fo, n y'u ka appeliw ye, n y'u ka foliw ye, n y'u ka messagew ye, minnu ye SMS sɛbɛn k'a ci, n y'a bɛɛ ye. Bagasi a ti tɛmɛ nin kan, a ti tɛmɛ nin kan. C'est à dire ne b'a fɔ moriw ye u ka baara kɛ ladiriya kɔnɔ. Wallahi i bɛ min dɔn, kuma o kan i ka dan o la, ka n'i da don foyi la i ti min dɔn. N'i y'a kɛ
bi e bi million fara ɲɔgɔn kan i bɛ miliyari fara ɲɔgɔn kan bi nka bilahi sini i lebu b'a kɔfɛ sini i ka maloya b'a kɔfɛ sini i ka kunangoya b'a kɔfɛ i bɛ min dɔn dan o la i ka wasa n'o ye kana kɔrɔtɔ ne bɛ nin fɔ mori denmisɛnnin bɛɛ ye kana perese kana kɔrɔtɔ ala ma kɔrɔtɔ ala ma o de bɛ na ni sira jugu taamani ye bilahi kɔrɔtɔ ala ma o de bɛ na ni wali juguw kɛli ye kɔrɔtɔ ala ma o de bɛ na ni fantanw tɔɲɔni ye kɔrɔtɔ ala ma o de bɛ na ni dɛsɛbaatɔw degunni ye k'u ka bolonafolow minɛ nkalon kan parce que kɔrɔtɔ ala ma de b'a kɛ n'o tɛ baara kɛ tiɲɛ k'a kɛ laadiriya kan ala min ɲɛ mi fɛn bɛɛ la ala min tulo bi fɛn bɛɛ la ko bɛɛ bi ka kɛ ala min ɲɛna bilahi ala b'i dɛmɛ a b'i wasa kuma in bɛ faamuya o la bi garibukɛ bi yafa bɛɛ ma ka tila ka yafa ɲini bɛɛ fɛ o la ni ala sɔnna an bɛ video in kundala surunya yan k'a ɲini ala fɛ ala ka sangɛrɛ jira an na ala ka san hɛrɛ cɛya ɲinan seli nana sɔrɔ se min b'an ye a nana sɔrɔ bonya min b'an ye a nana sɔrɔ garizigɛ min banna yarabi sangɛrɛ seli kana sɔrɔ o dubilila siɲɛ ba caman k'o hɛrɛw k'an ye yarabi sangɛrɛ seli k'a sɔrɔ si ani kɛnɛya kɔnɔ a k'an sɔrɔ garizigɛ ɲuman kɔnɔ a k'an sɔrɔ dawula ani manja kɔnɔ ala k'o k'an ye ala ya bonya kama ala k'an kisi tɔɔrɔ ani dekun ni kamanagan ani masiba gɛlɛ ani ɲani jugu ni accident jugu ani fandanya gɛlɛ yarabi ala k'an bɛɛ kisi o ma ala k'an bɛɛ sɔrɔ dawula ni manja ni garizigɛ ni tɔgɔ ni bonya ni hɛrɛ ani kunanja la yarabi ala k'an bɛɛ sɔn o la ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu silamɛya kan babasi nin kɔnɔna na n bɛ mali dɔnnibaa bɛɛ fo dɔnnibaa ɲuman bɛɛ nka di a karatu mori ninnu ma dɛ nka d'olu ma minnu bɛ mɔgɔw nɛgɛ galonba tigɛ la babasi nka d'olu ma ne m'a fɔ n ko n bɛ moriw lagisi o tɛ quoi mais mori ɲuman bɛɛ b'a dɔn garibukɛ b'i fɛ wa ne b'i bɛɛ fo n ka foli b'i bɛɛ yɔrɔ n ka bonya b'i bɛɛ yɔrɔ n bɛ mali mori bɛɛ fo a mori ɲuman bɛɛ a karamɔgɔ sɛbɛlama bɛɛ n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ wale ɲuman dɔn minnu dɔnnen don ani minnu bɛ village finw na parce que karamɔgɔ bi mali la yan bilahi kunu fɛ yan kunu moriw de don mais u ti yɔrɔ dɔn de fo togoda janw na fo village finw na u bɛ yen de mais garibukɛ n'u caman ye ɲɔgɔn ye o la n bɛ dɔnnibaa bɛɛ fo mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Haut Conseil islamique ɲɛma ni o ye a Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara parce que n b'ale fo kosɛbɛ ka barikada ka a ɲini ala fɛ a bɛ cɛsiri min ni wuli ka jɔ min na ni Haut Conseil islamique ɲɛmaya tali fanga na se ala k'a di an n'a ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli an b'a kuncɛ ni dugawu ye ni setigi ala ka jɛ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين